ba tɛ bɛ kalo damadɔ bɔ kalo 5 fɔ 6 ɲɔgɔn na Mali ni Burkina ani Guinée olu tun y'u sara bɛɛ la k'u b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka a jamana 3 kɛ i n'a fɔ jamana kelen bi ni ɲangata nana se Niger ma ni o Mali kelen n'o Burkina kelen bɔra donc ne ka jate la o tɛ bali ne la o bɛ n'a fɔ u delila ka ko minnu fɔ n'o ye Union Mali Guinée Burkina u b'a fɛ k'o de lawaleya se ka kɛ Niger yɛrɛ fana bɛ fara kan Algérie ani Russie jamana olu y'a yira k'a fɔ ko Sardasiw ka wulikajɔ ka na ni jamana 2 kan ko a bɛ sɔn ka kow lajuguya dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko yan'u ka taga ɲɛsin kɛnɛmakow ma ko k'u ɲɛsin jamana yɛrɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛli ma e fɛla min y'a ko la Algérie ni Russie ye mun fɔ o ye wulibali de an ka fanfɛla n'o ye Sahel yɛrɛ a ɲagamini o kɛra nin n'a ɲɔgɔnna dɔ de fɛ sabula u taara ka taa Libi kɛlɛ taara ka taa bin Libi kan o kɔlɔlɔ de sera an ma donc n'a fɔra ko o jamana kelenw bɛ tila ka na san 10 ɲɔgɔnna kɔfɛ ka n'o kɛ Mali kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ la Sahel jamana kɛrɛfɛ wɛrɛ la a bɛ se ka kɛ o kɔlɔlɔ o bɛ se ka taa fo kɔgɔjikun daw ni yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ se ka caya ka tɛmɛ mɔgɔw ma sigi ni mun ye Algérie ni Russie ye minnu fɔ ani hali yɛrɛ CEDEAO jamana mɔgɔ caman fana ye mun fɔ k'a fɔ k'u ka fo ka bɛn de kɛ ne bolo o de kan ka kɛ sabula n'u ye nin kɛ ka na kɛlɛ wɛrɛ bin Niger kan a kɔlɔlɔ Ala dɔrɔn de b'a dan yɔrɔ dɔn e yɛrɛ bolo fangadafiri kuma caman mun de bɛna n'a ani mun de kan ka kɛ yaasa dan ka sira la ni an ka jamana ninnu lajɛ u b'a fɔ ma ko démocratie o ye cogo 2 de bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ démocratie dɔ bɛ yen n'o ye ka jamana ɲɛmɔgɔ ka sigi n'o ye élection ye ani démocratie dɔ fana bɛ yen mun kan k'a fɔ ko ka surunya jamanaden fanba ka hakilinata la sabula n'i ye Guinée Burkina Niger n'i y'a fɛn fɛn lajɛ a jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u kun sigira dɔw fana kala ka taa u ye fo siɲɛ 1 fo siɲɛ 2 donc n'i y'a jateminɛ an ka problème tɛ démocratie ko ye élection ko tɛ a bɛ yɔrɔ wɛrɛ de o de kan ka ɲini o ye est-ce que minnu bɛna k'a fɔ k'u bɛ jamana ninnu dɛmɛ o ni jamanaden fanba hakilina ye kelen ya donc n'u ni jamanaden fanba tɛ hakilina kelen hali n'o y'a sɔrɔ u sigira de kalata sen fɛ n'u ni jamanadenw kunkilenna tɛ kelen ye ne ma da la n'u bɛ se ka mɛn o sigili kɔnɔna la problème de b'an ka jamana kɔnɔ élection ko problème tɛ n'a fɔra ko farafin jamanaw yɛrɛ kana kari ɲɔgɔn na mun de kan ka kɛ n'o ma kɛ hali bi nin koɲa in na c'est vrai que Niger ta in a bɛ mɔgɔw gwan a kamana la wulikajɔw de kan ka se ka kɛ u bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na cogo min na u bɛ se ka segin légalité ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni bagabagali ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ parce que olu kow bɛ se ka kɛ o basi hali n'i y'a jateminɛ dati ka don olu la u solution bɛ yen u ye fanga dafere bon maintenant mun de bɛ kɛ walasa ka jamana bila a tun bɛ kɛcogo kɔrɔ minnu na ka sɔrɔ a ma kɛ bagabagali ye a ma kɛ foyi ye n'u da sera yen yɔrɔ ninnu ma u bɛ solution sɔrɔ a la mais an farafin damaw yɛrɛ ka kari ɲɔgɔn na o ma sɔrɔ fɛn foyi fɛ o y'a sɔrɔ alors que jatigikɛlaw b'an dala fɛn wɛrɛ b'an dala o kɔni tɛ se ka faamuya cogoya si la o ye segin kɔba de ye an ka jamanaw ma an ka farafin jamanaw ma. Arrête-lui là, mais pour qui c'est? Il a fait une